darata utukalo kilemwa ani konoton amnu sogondo ana mali kono fokata se mali ko kanama mali kuna foni bololo sirofe ama fo oblajira lini nyantuma aw bisimila aw ga bi kuna foni olukeneka ina fa be ba kalama tugumiya anga jamana nyama uluko ne ayini minisuma fe uluko ga minaunche kabo anga jamana koni konnala mi koni sefe utukalo kilemuga ani duru temeli femi karo ka fo minisuma ale koni aka kasaw kunfolo uche kabo anga jamana koni konnala wa femi karo ka fo december kalo klib saba ani keli nata samba fla ani mugon saba uga mina kunfla la mina ta ka be o ma mimna ke uyere ka tagali bayere koni kasanga ni minisuma ka o tagali koni kabo anga jamana koni konnala mado wega angunu konfo wal mahdo were sirani no sikana be dowla koni minisuma koni aga mina on ta kabo mali koni konnala ko na ke sababu yewa wala saba magachi ubeseka kolokolo halibi kosobe anga jamana konnala wa ukaseka fanga soro anga jamana ukonika ode senfe anga jamana fama ukoni uliye jamana din kelegere na bela jaralen koni aglisiki minisuma ka takali kofe ubina osieko uni udama yira okay wala sa ben koni abseka sinsi wa abseka nati kosobe chuko amina mali konnala Femi commission de bon d'office ni o koni jekuli munu koni kangata kuma nyoyala ni o konna la femi karo ka fo maba chama koni obe akonna la ni oluye anga jamana de ni afo oluma ko malion olu kodi ni anga jamana nyama ni o gouvernement kuma koni olu koni kangana kuma la sike wala sa be ani basigi be sega segi kana anga jamana koni konna la chogo ya mina ore sinfe femi ikaro ka fo commission era koni olu willa ka se femi karo ka fo anga ministre mi koni nyashine no cheben koni ko mani o colonel Ismail wage okoni uye ayira ka fokuni la jen koni minake atena metuguni wala sa umanyoya beseka teme femi uluni groupe armé signateur ni mo ni nyogonche wala sa ubeseka kuma ben ani basigi segidi choko konika anga jamana konnala femi karo ka fo bamaka chuni abe fo olma ko groupes armés terroristes olu koni keme ka sira koni tige tomoktu ka olu konna tomoktu dugu yere koni konnala mi mina ke sababu ye ka sega femi karo ka fo duminu ani fenchama koni songo gele barsabla ni matedo matebo akoni sorli bina gele wa obina ke sababu ka songo yele koni ke abe mamunu bulu konna o fo metalike duini ma feuna ina fo tulu sugoro fokata se al carburant yerema ni o essence munu mi ke bulma fon konnala ngo tene utukalo kile muga ani shegi samba fla ani muga ni saba nege kaneta ani nani wakatu femi karo ka fo groupes armés terroristes ni abe fol mako gatinu le bamaka chu olu koni kumega be memoro sigi kanyeshi anga jamana fama uni o yefinitigla ko olu koni yorlama anga jamana finitigla ko koni siraka bo ukalama jona mi koni sefe usiraka ugalla yinu koni chien ko olu dansirala ni koni sefe femi karo ka fo bamaka chi moko chama koni olu koni mbora ala wa ani uga bolima femi ni abe fuma ko pikabu nani koni fana neutralisera ni wakati ko frena femi karo ka fo wulika jo ube sena wa jamana finitigla ko koni ye mo koni aklisiki ko ka fo ko olutina to koni ko ina wa ubina nyenyini ke femi karo ka fo ba ma ci kelengene me yoro la ka sega dansirike abela jaralina jumado utukalo kilebuga anduru samba fla animu wansaba femi karo ka fo hospital Gabriel Touré barakalo koni wulika jodo ke kase go duzu kasi koni yira ko kadaka ni wakati kofle na doko ni bolondo ulusara la femi karo ka fo docteur so yere koni directeur koni o fe femi karo ka fo hospital Gabriel Touré yere koni comité syndical olu koni ayira ka fo koni barami koni kela ko ni kelimanga koni make cliniya koni konnala ko kadaka akoni kera kasoro uma kuma nyogonya ke ala wa femi karo ka fo uluka sharia olu koni ma batu ni ambora amta Niger jamana koni konnala Niger olu koni uga femi abfoko agreement o mne e France ambassade mi nyame koni konnala ni o Sylvain Itley ni koni make semerefe ko barsabla o kewale koni ni oluka jamana ka intero koni tita fankele fe wa ore ko femi karo ko fo France koni ale koni bana Niger jamana koni kani layini ma kada ka uye afuyira ka fo ko femi Niger jamana nyama kurani o yefinitiki munu koni me fangala ni wakati na ko ashariate obulu kani koni taganyeshi ni ambore ameta farikulu nyana jebi na kunka femi ikado kafo anga jamana club ba flameni abe fumako AS Real an stade malien de Bamako olu koni siraka qualifié katara femi ikado kafo coupe de la confédération africaine nani abe fumako kaf ama fo alaka jonjota di noya anga jamana zamata sagawi
maa minnu bɛ fɛ u ka cakɛdaw ka lakodɔn u ka feerefɛnw ka lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ a minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira ni o kɔni 94 42 23 82 94 42 23 22 aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na Ala k'an bɛɛ sini ni Ala ma basi kɛ.